An filɛbaaw ani an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn aw ka Jani point ML FM sugandili la yaasa ka se k'aw ka kibaruyaw sɔrɔ bi su in na kibaruya an b'o daminɛ ni Tumani Jabate ale ka fatuli ye fatura k'a si to san 58 na san 58 min ye Tumani ye a somɔgɔw y'a yira k'a fɔ ko farigan kɔni tun bɛ a la a kun fari man di a la tun bɛ Golden Life o de kɔnɔna na Bamakɔ yan min ye janaja ye ko o don kɔni k'u bɛna o fɔ maaw ɲɛna Tumani ale kɔni ye jeli ye seko ni dɔnko tigilama don min ye kɔra a b'o de fɔ kosɛbɛ sabula a ka cɛkɔrɔba n'o o ye Sidiki Kuyate Sidiki Jabate o yɛrɛ kɔra fɔlankanaba ye an ka jamana kɔnɔ Tumani n'i y'a ka dɔnkiliko ta k'a jateminɛ diɲɛ kɛnɛba ka dɔgɔ fɔlikɛlaw ŋanaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ min kan nin san laban ninnu na a ma ye kɛnɛ min kan Tumani ale bɛ maaw fɛ an ka jamana kɔnɔ minnu ye Grammy Award 2 sɔrɔ Grammy Award fɔlɔ ani Ali Farika y'o kɛ san 2006 san min ye Ali Farika o fatulen yan'o ka fatu a n'o jɛra tuguni ka dɔwɛrɛ kɛ n'o ye album filanan wɛrɛ ye o fana ye Grammy Award sɔrɔ san 2010 san k'a ta Ali fatuli la fo bi Tumani Jabate a kun sen dalen no sen da yɔrɔ min na o kun ka girin kosɛbɛ fɔliko la an ka jamana kɔnɔ a yɛrɛ bɔra du min kɔnɔ o ye jelidu ye jelidu min don n'u kun sigilen no Wɔlɔfɔbugu Bolibana a yɛrɛ y'a ka denmisɛnniya n'a ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ yanni u ka yɛlɛma Tomukɔrɔbugu nin waati laban ninnu na min ye Tumani ye a kun ka Côte d'Ivoire taga kun cayara kosɛbɛ a yɛrɛ kun mɛnna olu fɛ yen a sigilen ka na o la sa kɔni min ye Mali yɛrɛ bɔli kɔni o kun dɔgɔyara a bolo kosɛbɛ a ka baara fanba bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛ k'a to Bamakɔ kɔnɔna na yan nin waati laban in na ko min ye fari kɔni o ma sɔn u ye a furakɛli baaraw daminɛ tuma min na sa Ala nana a ka kalifa minɛ a la bi denkɛ o tun ye wulikajɔ kɛ yaasa ka pankurun kɛrɛnkɛrɛnnen ta k'u bɛ taga n'a ye nka Ala ale y'a ka baara kɛ yanni pankurun in yɛrɛ ka Bamakɔ ale kɔnɔna sɔrɔ an bɛ dugawu don kɛ sa Tumani ye ko Ala k'a dayɔrɔ sumaya ngara min don a sen dayɔrɔ ka girin fɔlikɛla min don a ye fɔli kɛ diɲɛ fɔlikɛlabaw bɛɛ lajɛlen fɛ maaninfin min don a ka alabato anw yɛrɛ b'o o seereya o kun barika fana ka bon sabula Tumani tun bɛ maaw fɛ maa minnu ni wurudu tun b'a bolo Tijaniya a y'o matarafa kosɛbɛ min ye Zawiya kɔnɔtagaw ye o kun ye a ka baara fanba ye fɔli o kɛrɛfɛla la maa min don a nisɔn ka di kosɛbɛ ni kɔni a ye kuma caman ani yɛlɛ bɛ ɲɔgɔn na ale yɛrɛ ka kuma bɛɛ diɲɛ kuntala ka surun an ka hakili to ɲɔgɔn na diɲɛ kuntala ka surun an bɛ dugawu kɛ sa min ye Sidiki denkɛ ye ko Ala ka a dayɔrɔ sumaya AES douanelakaw olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Nizɛrikaw fɛ yen min baaraba min bɛ u bolo sa o ye ka AES douanew bɛɛ lajɛlen kɛ kelen Mali Burkina Nizɛr yaasa k'a yira k'a fɔ baara minnu bɛna kɛ u fɛ danfara kana ye a la tuguni o baara sa yaasa ka taa o kɛnɛ kan min ye an ka douane ɲɛmaaba ye ale ni délégation belebele bɛ bɔ yan sini k'u kunda Nizɛr kan u taa baara in kɛ ni Ala n'a kira sɔnna a ma mun mana na b'o la fana an na o da o tulo kan denmisɛnninw ka ɲɔgɔndan min tun bɛ sen na n'o ye kilasi 9nan ye ale jaabi bɔra bi a bɛ fɔ min ma ko DEF 100 saradala 44 buruburu 46 o de ye se sɔrɔ ɲina o cayara ni salongo ta ye u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye ekɔlidenw kɔni ye caman nisɔndiyara ɲina ka tɛmɛ salongo ta kan Sira Tarawele ka bɔ kalanso la u b'a fɔ ma ko SIM ale de kɔni ye denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen ta jɔyɔrɔko la ale kɛra fɔlɔ ye min y'a ka moyenne ye sa o ye 18 buruburu 57 u y'a yira k'a fɔ k'a bɛ kɛnyɛrɛye kalanso dɔ de la kɛnyɛrɛye kalanso min don fana ni o ɲɛmaaya dɔnnen don jamanakuntigi n'o ye Colonel Asimi Goyita ye yaasa maaw ka se ka baara kɛ bɔlɔlɔsira ni telefɔniw fɛ k'u ka magoɲɛkow bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ sa n'a a bɛ fɔ ma digitalisation ale y'o baara ninnu don bi Kuluba faama sigiyɔrɔ la fanga ɲɛmaa n'o ye Sogeli ale tun bɛ yen ka taa se gouvernement maa caman ma u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Orange ale ni Move olu de kɔni bɛna baara in kɛ an ka jamana kɔnɔna na a kun fɔlɔw fala ye ko bɛn'o daminɛ ni wolosɛbɛn ye sɛbɛn wɛrɛ minnu bɛ yen ni olu bɛ tugu wolosɛbɛn na ka taa fara ni polisilakaw kɔni ye i fiyɛ circulation na ko i na o wari sara Move Money ale ni Orange ka application bɛ n'u b'a fɔ ko Maxis Orange
ko olu de bɛna kɛ ka baara in kɛ Bamakɔ kɔnɔna na fɔlɔ ni Bamakɔ bɔra la sa a tɔ ko o kɔni na lajɛ sa dɔɔni dɔɔni ka région don a la Asimi ko daminɛ man gɛlɛ dɛ k'a laban ni ka gɛlɛ k'u jija Bamakɔ ta in kana dan Bamakɔ ma dɛ u ka yɔrɔ tɔw lajɛ sabula ale ye laseli kɛ k'a to yɔrɔ min o ye Sikaso ye donc maradaw bɛɛ lajɛlen ka don a la ko in ka kɛ tiɲɛ ye maaw k'a dɔn k'a fɔ k'u t'u tulonkɛ la tuguni nafa min bɛ a la o ye jamana yɛrɛ ka bɛrɛw na dɔn sa musaka minnu yɛrɛ kan ka sɔrɔ jamana tɔgɔ la o na dɔn baara in minisiri 5 ka baara don kunnafonidi minisiri d'administration territoriale sécurité ka taa fara sɔrɔ minisiri kan ale ni jago minisiri olu kɔni bilalen don nin ko in kunna an bɛ dugawu kɛ nin sen ta in segin kɔ kana ye nin na dɛ fala e tun bɛ Sikaso kuma in fɔra k'e to yen o ko ɲɔw bankasikaw fɛ yen ɲɔ minnu kun falenna sa ko sanji kɔni ye olu bɛɛ lajɛlen don ɲɔgɔn na nin kalo in tile 18 n'o ye kunu ye sɛnɛkɛla minnu bɛ bankasi n'olu kɔni ka ɲɔ kun fɔlɔw kun bɔra ko ji kɔni donna olu la dɛ min ye baganw fana ye ko olu tununi bɛ ka caya ale marabolo in kɔnɔna na ye nin waati in na ji kɔni ni bɔgɔndɔrɔndɔrɔ nɔɔni ni ɲaaminen ɲɔgɔn na ko kɛlen don ka gɛlɛyaba de don bankas ale n'a lamini caman na sɛnɛko o bɛ ka gɛlɛya gawokaw fɛ yen u y'a yira sa k'u bɛna fɛ ka fɛn sigi sen kan yaasa min ye taji feere kojugu dɔ bɛ se ka bɔ o la cogo min ko sabula bi maa mana wuli n'o ye bitiginin dɔ sɔrɔ o bɛ t'i sigi k'a ye taji feerela ye ni min ye alimɛti karitɔni fɛn ni 2 sɔrɔ ko b'a fɔ k'a ye taji feerela ye yaasa o ka se ka ban u bɛna n'a don bɛrɛ la yaasa taji feerelaw yɛrɛ ka lakodɔn maa minnu bɛ yen n'olu bɛ taji feere o ka dɔn sabula taji feere cogo jugu in kɔlɔlɔ caman b'a la u fɛ yen dɛ i laban i bɛ terroriste kɔni i b'olu équiper k'i sigilen to i ka taji feere la k'e bɛ k'i dahirimɛ ɲini o de la sa fɛɛrɛ bɛ nana tigɛ o ko fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min na américains u y'a yira k'a fɔ k'olu ka jamana kɔnɔna na ko pankurun olu wulili ɲaamina dɛ a kun yɛrɛ ba yɛrɛ ye min ye o ye k'a fɔ bi u ka jamana caman dugu caman kɔnɔna na pankuru 1300 o de kɔni bɛɛ lajɛlen bɔra a ma Euronews ale ko nin waati in kɔnɔna ko min ye u ka baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ni minɛn minnu ye ko olu caman de tiɲɛnen don n'i ye waleya in ta k'a lajɛ ka bɔ u ka jamana dɔ kɔnɔ ka taa jamana wɛrɛw la k'i b'a ye k'a fɔ ko kɔni ko a ko gɛlɛyara kosɛbɛ Niger ale ko a kun ye yamaruya min di Faransikaw ka tɔn dɔ ma n'o ye u ka baarakɛyɔrɔba dɔ ye k'o ka uranium bɔ k'u kɔni ye dan sigi o ko in na sa min ye Turkikaw ye ani jamana wɛrɛw k'olu de kɔni bɛna ta sa ka se ka baara in ka a di olu ma u bɛ se cogo min na k'a kɛ ka ɲɛ yaasa Niger yɛrɛ a bɛ nafa sɔrɔ a la cogo min u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye nin baara in ye k'olu bɛna n'a kɛ ka kɛ ni IS jamanaw olu ka kuntilenna n'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiriw ye Niger ale y'a yira fana k'a fɔ ko nin waati laban in na olu yɛrɛ ye sɛgɛn mun ye u ye degun min ye yaasa o ɲɔgɔnna wɛrɛ ka n'u sɔrɔ tuguni a ko a bɛ ta olu ka dabada ma n'o tɛ ni maa min ma sɔn o ma olu ka dugujukɔrɔ nafaw o tɛna di maa ma tuguni maa kana ka na i sago kɛ olu la u ka premier ministre ale ye laseli in kɛ ka kɛ ni furancɛla fanga ɲɛmaa min bɛ u fɛ yen n'o ye général Abdramane Chani ye ale ka laɲiniw ye u yɛrɛ ka kuma fɔcogo la sabula nin waati in na fala ye n'i bɛ yan i bɛ se ka Niger télévision sɛbɛn fɛnw ye ORTM na n'i bɛ Burkina fana i bɛ yantaw fana ye yen u kɔni ko nin ko in k'u bɛ dugawu de kɛ sa ko yaasa min ye Niger ye ale ka se ka bɔ fan sɔrɔ nin ko in na Chad ko ni Ala sɔnna a ma ko ale bɛ ka jɛkulu maa wɛrɛw ɲini maa minnu ni ale bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ diɲɛ misigikɛlaw ka tɔnba min bɛ yen olu kɔni ye tasibila kɛ ka ɲɛsin Tumani Jabate ma Tumani min ni Ala ka kalifa minɛ ala bɛ ka si to san 58 na u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa in ye kɔni ko maa dogolen tɛ a yɛrɛ ye baara minnu kɛ diɲɛ kɔnɔ ko o ko ka ca kosɛbɛ Kenya Cour constitutionnelle ale ko wulikajɔ ko nin y'a bannen ye Kenyakaw fɛ yen ko yaasa u bɛ se ka lafiya cogo min Côte d'Ivoire ale ni Ouagadougou ni ɲɔgɔn cɛ ko fɔnkɔ ɲɔgɔnkɔ kɔni barika bonyanen don kuma laban minnu fɔra ale ni RHDP maaw k'olu bɔra ka kunnafonidi minnu kɛ ko ye tasuma de kɔni fara fɛn kan ko an ka jɛ ko ka Joe Biden dɛmɛ a bɛ se k'i sen bɔ cogo min kala ta nata in na États-Unis kaw fɛ yen
cɛkɔrɔba ko coronavirus ko yera la a bana ta ko a sɔn tɛ dɛ a tɛ fɛ ka t'i sigi kɛrɛfɛ fiyewu k'i senbɔ nin ko in na Mbappé ko ale bɔli min filɛ nin ligue la n'o ye ligue 1 ye faransikaw fɛ yen ko droit télé k'u bɛna jigin dɛ ko sabula ko Mbappé yɛrɛ jɔyɔrɔ kun ka bon cogo min ye jatala ninnu caman ye tubabu ninnu fɛ yen sa k'u caman b'u sen don a la Mali yɛrɛ kɔnɔ yan jamanakuntigi n'o ye Colonel Assimi Goïta ye ale ye Nations Unies mɔgɔw n'o ye MINUSMA mɔgɔw ye olu ka ɲɛmaaba dɔ o bisimila bi muso don ale kɔni nana sa kana baaraw ko kurunbɔ karili min kan ka kɛ MINUSMA fɛ nin san laban in na ka na o fɔ MINUSMA minɛnw feereli a tɔ minnu b'an ka jamana kɔnɔ fɛn minnu bɛ u tɔgɔla yan ani ka se ka o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ a ka laseli senfɛ sa a y'a yira Assimi na k'a fɔ ko olu kɔni MINUSMA bɛna taa nka min ye Nations Unies ye o tɛ taa ka bɔ Mali la dɛ o kan ka baara min kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ yiriwali ko ale ni bagan marako ta nasira fɛ k'u bɛna o jɔniyɔrɔ fiyewu la min ye kulubasigi ta bannen a taara Jɔpu fana fɛ yen Jɔpu kɔni y'a da u tulo kan k'a fɔ bi olu yɛrɛ kelen tɛ tuguni Mali Burkina Niger olu bɛ ka baara minnu kɛ a y'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ Nations Unies ka ciden ye muso in y'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ nakunba ye min ye o ye kana Mali lamɛn taabolo kura min b'a bolo a bɛ se ka baaraw kɛ cogo min yaasa sigi ka kɛ sen kelen ka sa u ni Mali ka se ka ɲɔgɔn faamuya ko tiɲɛ don min ye san laban in n'a ye MINUSMA bɛna a kɔ tun pewu ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ko nka k'o t'a to cogoya si la min ye Nations Unies ale ka taa sabula ko ale ni Mali k'u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo casque bleu olu ka contingent mun n'o ye Serbu ye Bangikaw fɛ RCA la e ko olu fana tɛ fɛ ka kasa kuru wa ko sabula ko fali ko a bɛ ka dadigi olu la min yɛrɛ ka jugu sa ko de ye ko in yɛrɛ jugumanba ye sa k'o ye k'a fɔ fɔcogo fosi de tɛ a la u bolo bingali bɛ kɛ cogo min a bɛ kɛ o cogoya kelen na fali foyi tɛ ka bɔ a la dɔ de bɛ fara a ka su ani tile ko Trump kabini mugu cira a la k'a bɛ ka maaw wele ka taa kelenya la dɛ k'u fara ɲɔgɔn kan ko ka kɛ jamana kelen ye ka kɛ kuntilenna kelen ye yaasa jamana ale ka yɛrɛma hɔrɔnya kura k'o bɛ se ka sigi sen kan cogo min na lamɛrikikaw fɛ yen a yɛrɛ sa i b'a dɔn olu fɛ yen n'i bɛ kɛ cɛbɔ ye i ni maa kelen de bɛ fara i kan k'a ye maa min sugandi k'o fana ye maa basigilenba ye o bɛ se ka kɛ cogo min na o bɛ na baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa yɛrɛ kofɔ waati tɔ ye min ye sa o k'o kɛ yanni novembre kalo nata in ale cɛ Ukraine a ko ko ale tɛna to a ka jamana ka ci ten dɛ ko drone b'a yɛrɛ bolo k'olu tɛ se k'u sigi ka Irisi lajɛ o k'olu dagolonci k'u filekolonci dɛ nka u kɔni sɔnna min ma kɛlɛkɛden falen u ni Irisi y'o kɛ ɲɔgɔn fɛ Hongrie ale kɛlen ka wuli ka jɔ kɛ cɛ ko hali n'o y'a sɔrɔ u bɛna fɔngɔ ɲɔgɔn u bɛna sigi ka fɔ ni bɛn kuma kɛ ko yan'o cɛ Putin bɛ ka olu bombarder cogo min k'u yɛrɛ n'u fasani ja koyi ko sabula ko a ma nɔgɔ cogoya si la k'i sigi ten k'u lajɛ u kana i fa suko ani dugusajɛ cɛ nin ye kibaruya la belebelew ye an sera ka minnu salo k'o bɛn nɛgɛmɔ k'o da u tulo kan nin waati in na an b'a fɔ a ɲɛna fana k'a fɔ ko min ye maa minnu bɛ yen ni olu an ka maliyɛn minnu bɛ yen ni olu bɛ Libi olu caman y'a yira k'a fɔ bi ko degun b'u kan Falaye u ko tiɲɛ yɛrɛ la k'olu b'u yɛrɛ ɲininka Mali ambassade min bɛ yen fɛ u bɛ mun baara la i b'a dɔn k'a fɔ nin waati in na diɲɛ kɔni kɔnɔna na ni mi hakili to i ka jamanadenw na a ka gɛlɛn nka olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko Mali yɛrɛ kɔni lasigiden mun bɛ yen ko olu kɔni mago donnen tɛ olu la dɛ k'o de kɔni kɛlen don k'olu kamana gan nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na an y'a fɔ a ɲɛna cogo min su in na ani dugutigi den don dugutigi den ale kɔni a ye kutuba kalan ka kutuba ban ka misiri jɔ ka baara caman kɛ nin waati laban in na an y'a ye k'a fɔ parti politique kun dulonnen ale fana tun y'i dulon an t'a dɔn n'a sɔrɔ a jiginna duguma kɔrɔ i ni su. I ka plateau kan ka bɛɛ don kiramanton na donc ne y'an wele hali n'a ka gɛlɛn donc an bɛ na kɛnɛ kan donc n b'i fo i y'a fɔ cogo min ka tɛ parti politique tun dulonlen don komi o y'an bɛɛ jigin n hakili la bi an ye baara daminɛ. A jigincogo ɲɛna fɔlɔ wa. Bon atterrissage douceur de kɔni kɛra la parce que a ma kɛ ni fanga ye. Maaw bila en plein vol kɔni. non ne yɛrɛ den de y'aw dulon. a ka ɲi nka ni den ye ko dɔw kɛ tuma dɔ la donc i b'a i bɛ tila ɲɛfɔ ko douceur don komi n den de y'a kɛ. Donc ni den ye fɛn dɔ kɛ
e be solution sɔrɔ a la ŋa ta donc ka hakilinaw di a kow la ka kɛ ni ɲɛli ko ye parce que ni ko ko ŋa ta donc n'a ka b'a kɛ cogoya dɔ la a tiɲɛni barika bɛ bonya donc ni ko ko kɛra ni ala ye min kɛ an b'a lajɛ ŋa ta solution bɛ sɔrɔ a la de façon positive an b'o baara de la bi ayiwa an y'a ye k'a fɔ dulonni banna yɔrɔ min a bɛ n'a fɔ ko tugura ɲɔgɔn kɔ parce que ɛzi ye aw wele ka dantigɛli kɛ aw ye kɛnɛ in kan an y'a ye k'a fɔ aw tilalen e da donna ɛzi ko in caman na bakuruba la aw ni ɛzi ye mun fɔ baro ye mun kɛ a ye tali kɛ mun ni mun na n b'i fo k'i barikada parce que effectivement depuis parti politiques dulonna ni y'a kalo damani ye conseil des ministres fila tɛmɛna baaraw kɛra k'a fɔ ko ka an dulolen bɔ o baara in kɔnɔna na fɛn caman kɛra mali kɔnɔna na donc an taara o y'an wele ka taa hakilina fɔlɔ min tun bɛ yen n'o bɛ fɛ k'a fɔ anw ye ka nɔgɔ bɔ a la o fɛn fɔlɔ tun ye mun ye k'a fɔ ɛzi ka taa baarakɛ minɛnw bɛɛ dira u ma k'a fɔ bi mobili min kan ka di moto min kan ka di prime min kan ka sara ani u kan ka sigi bureau min kɔnɔna na ordinateur min kan ka di o baara bɛɛ kɛra ka ban a y'a yira an na k'a fɔ ka taa donc baara bɛɛ kɛlen don ka ban bi o bɛ yɔrɔ min c'est que olu pɛrɛlen don ka taa ko bɛɛ ɲɛnabɔra donc ɛzi ye o kuma de ɲɛfɔ anw ye kuma bakuru la parce que ne yɛrɛ de y'a question pose a kun n ko maliyɛnw sigilen don ka fɛn kelen min kɔnɔ bi élection bɛ kɛ waati jumɛn n ko bon ko kɛra cogo o cogo an tɛna an si kɛ transition na don dɔ an bɛ bɔ a la et donc o kɔnɔna na baaraw ka kɛ hakilisigi kɔnɔna na bɛɛ da ka don kuma kɔnɔna na an k'a lajɛ a bɛ se ka kɛ cogo min k'a dilan ka ɲɛ donc a ye kuma jaabi k'a fɔ olu effectivement baara min kan ka kɛ nka donc olu kɔni ye caman kɛ fichier ninnu nka donc min kan ka di nka donc o fichier bɛɛ baara kɛra ka ban et que installation bɛɛ kan ka kɛ a bɛɛ kɛra ka ban o ka permis min bɛ yen nka donc o y'a bɛɛ sara ni hali maa min taara ka bɔ ɛzi la ni bana ko nka donc disposition min taara ni dɔw taɲana olu bɛɛ presque o b'o baara la nka k'o bɛɛ remplacer ko mɔgɔ bila nɔ na a ko bi an bɛ yɔrɔ min ko ala ka tiɲɛ olu pɛrɛla ka ban n ye question wɛrɛ posé a ko n ko n bɛ fɛ k'a dɔn k'a fɔ ni baaraw kan ka kɛ a bɛ fɔ min ma ko loi organique loi min kan ka ko sɛbɛn fura dɔw kan ka ta min b'a to baara bɛ kɛ o loi organique baara ye jumɛn ye d'abord député joli kan ka kɛ mali kɔnɔ o ye fɔlɔ ye sénateur joli kan ka kɛ mali kɔnɔ n'an bɔra o kɔnɔna na aussi est ce que élection bɛ kɛ ka a sanga cercle de la wa élection bɛ kɛ ka sanga région de la wa élection bɛ kɛ ka sanga mali yɛrɛ la n'an b'a fɔ an ka donc au niveau national an ko donc an bɛ fɛ k'o sɛbɛnfura ninnu dun tɛ se ka kɛ ni écoute ma kɛ o kan ka tɛmɛ CNT fɛ o kan ka tɛmɛ gouvernement fɛ baaraw kan ka kɛ nka donc a bɛ waati caman ta an k'o baaraw bɛ cogo di a kɛra i ka reporter yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan a yɛrɛ y'i kanto ko maa dɔw sigilen bɛ kɛnɛ kan yan loi organique nka olu y'a baara caman kɛ et que bi nka hakilina na nka donc ni ala sɔnna a tɛna mɛn an ko filanan ye min ye pour que élection ka kɛ a kɛra cogo cogo ale de bɛ nka donc tasuma ale de bɛ tasuma kun don fɔlɔ c'est à dire nka donc a kɛra cogo cogo ale de bɛ laɲini kɛ fɔlɔ pour que nka donc élection présidentielle nin ka kɛ parce que déjà bi an bɛ yɔrɔ min c'est vrai que élection présidentielle kan ka kɛ ni élection présidentielle bɔra ka ban n ye papier tɔ min fɔ nka donc olu kan ka se ka kɛ parce que élection bi présidentielle fɛn wɛrɛ foyi wɛrɛ papier wɛrɛ foyi ta ale kɔnɔna na donc baaraw bɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ n ye kuma min fɔ tan n'o ye loi organique k'a sɔrɔ olu ma sigi sen kan parce que président ta ye min ye mali bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka pour ka scrutin unique o ye nka donc o bɛ kɛ nka sur l'étendue du territoire national donc i b'a sɔrɔ o la candidat min bɛ yen a tɛna tɛmɛ candidat ni a ma kɛ saboteli ye a tɛna tɛmɛ candidat tan ni kɔ donc maintenant baara bɛ kɛ o de kɔnɔna na or élection min kɛra ka tɛmɛ bɛɛ ni jateminɛ kɛra k'a fɔ mali élection in ka donc a kɛra élection jɛlen ye élection kɛcogo ɲɛna n'o ye référendum ye donc ni référendum kɛcogo ɲɛna o waati in yɛrɛ kɔnɔna na mɔgɔ y'i kanto ko pour que élection tɔw tun tɛ se ka tugu a la mais comme élection tɔw ma tugu a la insécurité ko kuma gouvernement m'a fɔ n ka taa report in kɛra n ka taa léger in a dabɔra fɛn fila fɛn saba kama a fɔra ko carte biométrique kuma nana ka sigi aussi k'a fɔ ko bi ye jateminɛ kɛra k'a fɔ maliyɛn caman ma mɔgɔw ka carte biométrique sɔrɔ donc nafolo caman donna a ko la experts y'u féliciter la k'a fɔ n ka taa ko carte biométrique ko sera ka an ka données sɔrɔ donc an ko mun de bɛ kɔnɔna pour que
carte biométrique in ka se ka di mɔgɔw ma et mɔgɔ min ta ma rectifier nga donc gɛlɛya b'a kɔnɔ pour que o gɛlɛya ninnu tɛ se ka bɔ yen baaraw ka se ka kɛ et hakilina wɛrɛ ka ta pour que maliyɛn bɛɛ ka se ka élection kɛ ni carte biométrique ye parce que fɔlɔ nga ta carte biométrique in ma sɔrɔ nga ta donc mɔgɔ ko hali permis bɛ se ka vote kɛ an ko il faut que an ka bɔ o kɔnɔna na baaraw ka se ka kɛ diya kɔnɔna na carte biométrique ka kɛ sababu ye pour que élection ka se ka kɛ yɔrɔ caman na donc voici kuma la an ye belebele min sɔrɔ n ka tɛ k'a tɔmɔ k'a fɔ an y'o de fɔ. mais ni i ye nin bɛɛ jateminɛ sisan ni ne ko n b'a bɔ a bɔda ɲira fɛ sisan présidentielle la ale ye wagati jumɛn fɔ k'a bɛ ko o la collège électoral bɛ convoqué wagati jumɛn. n'i ye jateminɛ kɛ a y'o de fɔ n ka taa k'ale bɛ fɛ k'a ka kɛ n ka taa ko ni se b'a ye sisan n ka taa donc an bɛ yɔrɔ min k'ale tɛ se k'o fɔ sisan mais k'a tɛ se k'o fɔ ko mais k'olu kɔni pɛrɛla ka ban donc min don a tɔ n ka taa donc n'i ye jateminɛ kɛ a tɔ bɛ sanfɛmɔgɔw de bolo donc sanfɛmɔgɔ ninnu kan k'a fɔ cogo min waati min kɛ c'est pour cela n ka taa kuma kɔnɔna na n'i y'a jateminɛ hali video kɔnɔ n y'a fɔ n ko il est important que ministre de l'administration territoriale ka mɔgɔw wele comme a ko kɛra cogo min ka taa donc ale yɛrɛ k'i ka hakilina ta fɔ parce que aizi ye n'i ye jateminɛ kɛ n ka donc aizi ni n ka taa gouvernement ka hakilina forcément k'a fɔ o bɛ ɲɔgɔn fɛ o tɛ n ka taa k'a fɔ ko ye discussion de kɛ n ka taa ka na sigi n ka taa o tɛ mais a ye kuma kelen fɔ n ka taa donc min ye kuma aussi diya mɔgɔw ye a ko n'i ye jateminɛ kɛ n ka taa donc ale taara comment élection waati la o y'a essayer n ka taa k'a essayer k'a fɔ ko bɛ da biribiri ka ale la ale ma sɔn ka taa parce que o ka électeurs bɛɛ jɛlen maa 800 maa à peu près n ka taa 8000 n ka taa a m'o de fɔ o 8000 kɔnɔ maa 800 n ka taa donc k'o bɛ 2000 francs kan ale ma sɔn n ka taa donc ko finalement o ye olu gɛn ka bɔ o ka yɔrɔ la n ka taa olu y'u ka machine to yen n ka taa donc olu taara n'o yɛrɛ ye a ko k'a tɛ don fɛn foyi la ni diya tɛ fɛn min na donc o bɛ mɔgɔ rassurer ça veut dire n ka taa donc ale bɛ waati a bɛ min yɛrɛ ɲinina a t'o la quoi n ka taa donc il faut que bɛɛ k'o faamuya k'a fɔ n ka taa donc élection résultat bɔra n ka taa ka namara kɛ a ko k'a t'o la a ko min kan ka kɛ n ka taa donc maintenant résultat min bɔ 5 jours 6 jours ale bɛ fɛ ka bɔ o yɛrɛ la n ka taa donc résultat ka bɔ 2 jours kɔnɔna na o bureau de vote a kana mɛn o bureau de vote yɛrɛ n'a kɛra n ka taa i ka bureau de vote ka photo ka bila i ɲɛfɛ e yɛrɛ ɲɛ b'a kan aw bɛ voter la aw ka résultat min bɛ da la n ka taa a bɛ afficher directement n ka taa donc a bɛ tɛmɛ ordinateur kan a bɛ tɛmɛ n ka taa donc réseaux sociaux kan n ka taa donc bɛɛ ɲɛ b'a kan a ko donc olu bɛ fɛ ka taa o de la bi n ka taa élection ko la ale y'a dɔnbaga ŋaniya ye parce que déjà ale ye baara kɛ seni na n ka taa ka kɛ ɲɛmaa ye ka tɛmɛ donc o kɔnɔna na a ko n'i ye jateminɛ kɛ n ka taa donc olu ka expérience min b'o la bi a bɛ san 20 san 30 bɔ donc n'olu ma leçon di mɔgɔ ma mɔgɔ wɛrɛ tɛ se ka leçon d'o ma élection ko la mais a tɛ se k'a fɔ sisan n ka taa k'a fɔ n ka taa ko bɛ collège n ka donc wele nin waati nin kɔnɔ a tɛ se k'a fɔ n ka taa ko nin waati in kɔnɔ k'a bɛ kɛ a ko mais olu kɔni olu pɛrɛla. ayiwa i ye min fɔ loi organique in kɔni bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ n'o bɛ ta o kɔni fana baara kɛcogo dɔ don an ka jamana kɔnɔ dayiraliw na kɛ a la a na tɛmɛ CNT fɛ mɔgɔw bɛ wele mɔgɔw bɛ la écoute bɛ kɛ fɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ k'a la est ce que o ko bɛ sen na. a ko olu kɔni y'o baara daminɛ n ka taa donc mɔgɔ caman bɛ yen ka taa kɛnɛ in kan ka taa donc min bɛ se ka témoigner n ka taa a y'o de fɔ maintenant n'olu tilala n ka taa n'o baara bɛɛ kɛla n ka taa ministère de l'administration territoriale aussi kan ka a baaraw kan taa donc ka sɛbɛn dɔw d'a kan o de bɛ taa conseil des ministres la n'o o ye hakili baaraw k'a kɔnɔna na donc o b'o bila ka taa CNT la CNT mɔgɔw yɛrɛ bɛ tila ka bɛɛ wele parti politique wele ka société civile wele ka taa ka a tɔgɔ dɛ sulemanden bɛ tila k'o baaraw kɛ n'o y'o baaraw kɛ n'o tilala o bɛ sɔrɔ k'a mɔn bɔ ka tila k'a di n ka taa CNT mɔgɔ ma vote ka k'a la a bɛ sɔrɔ ka taa di n ka taa donc pour que n ka taa baaraw ka kɛ n'a ye. donc nin si ma dan tigɛ fɔlɔ. pour le moment foyi ma a kɔni ma bɔ yɛrɛ fɔlɔ jan ka se hali administration b'a baara kɛ la a ma bɔ yɛrɛ hali ka se gouvernement a ma se gouvernement yɛrɛ ma baara. mais e yɛrɛ bolo est ce que yanni san laban cɛ an bɛ se k'a fɔ ko président faransa ko kalata tɔ si tɛ yen fɔlɔ président kalata de bɛ yen est ce que e yɛrɛ bolo a bɛ se ka kɛ wa. non en toute honnêteté a tɛ se ka kɛ en toute honnêteté parce que an kana kuma. a tɛ se ka kɛ a tɛ se ka kɛ a tɛ se ka kɛ min na kasi mɛ fɛn caman de bɛ fɛn jukɔrɔ aujourd'hui pour que a ka se ka kɛ an ye kɛlɛbolo dɔ de da n ka taa n'a bɛ fɔ o ma ko AS o kɛlɛ in kɔnɔna na donc baara min bɛ kɛla jamana 3 ninnu o bɛ ɲɔgɔn consulter kosɛbɛ n'o ɲɔgɔn lajɛ baara min bɛ kɛ n'i ye jateminɛ kɛ bi donc Burkina bɛɛ yɛrɛ olu tɛ logique la n ka taa o bɛ san 5 ko de la n ka taa donc ça veut dire n ka taa baara min bɛ kɛla o bɛ taala cogo min
ni élection bɛ se ka kɛ n ka tɛ se k'a fɔ ko ka élection cun bi n ka tɛ dɔn an bɛ yɔrɔ min olu ka élection ka kɛ n'i ye jateminɛ kɛ a tɛ kɛ cogo cogo olu ta ban ka olu élection ko kuma olu fɛ parce que cɛ ko ko ale ye président de la république de ye pour le moment donc ale ko ten la transition président tɛ ale ye tuguni donc o b'a la assise kɛ assise ale yamaruya ale ka san 5 kɛ hali bi a sɛbɛnw bɛ ka tɛmɛ u ka assemblée nationale la bon e de ko mun bon o tɛ bi ye wa awɔ n'i ye jateminɛ kɛ concernant Niger ka taa Niger ma ta waati fɔ fɔlɔ olu ma baara yɛrɛ daminɛ olu ma baara yɛrɛ daminɛ assise kɛ fɔlɔ donc an yɛrɛ ye n ka taa san 5 de fɔ donc o san 5 in kɔnɔna na a kɛra cogo cogo n ka taa an ye san 5 de fɔ san 2 ɲɔgɔnna kɔni san 2 ɲɔgɔnna tɛmɛna donc ça veut dire n'i b'a cun ka saba bon a ye saba in bɛɛ a tun ma ta waati la n ka taa san 2 assise kɛra o de kɔnɔna na san 1 de kɔnɔ assise kɛra san 2 ɲɔgɔn Assimi yɛrɛ bɛ saba la o Assimi ayi mais a bɛ saba min na o y'a assise ma kɛ o waati de la assise de tilala k'a fɔ an ka san 5 ta ni assise ye san 5 ta o y'a sɔrɔ san 1 kɛra Assimi nana ka sɔrɔ n ka taa assise ma kɛ o donc san 2 ɲɔgɔn de taara donc ça veut dire Assimi fɛ n ka taa san 3 dulolen de bɛ yen hali bi o san 3 dulolen na n ka taa donc n'i ko musalakan ta la ko élection kɛ o bɛ se ka bɛn de k'a fɔ n ka taa donc o bɛ na ko dilan cogo min ka taa donc an bɛ sigi k'a mais comme président sigi don est ce que ni bɛn kɛra la ka sɛbɛnw dilan a tɛ se ka ɲɛnabɔ wa au moins yanni san ka ban collège kɔni ka convoqué ka taa bɛn san wɛrɛ ma parce que o de ka di an bɛ yɔrɔ min ka taa pour que an ka bɔ o kɔnɔna na mais fɛn caman b'a jukɔrɔ parce que min don ka miiri k'a fɔ ko élection bɛ se ka dilan sur place ka bɔ i bɛ ninnu dabɔ a la wa il faut que ninnu yɛrɛ ka bɛn o ni ɲɔgɔn cɛ jɔn de ye candidat ye mɔgɔ 5 ninnu kɔnɔna na parce que logique min bɛ yen ka taa n'an bɛ taa kɔnɔna na une fois que ni mɔgɔ 5 ninnu ka taa ni élection kɛra ka taa supposons que an ka exemple ta Assimi ka kɛ candidat ye mais ni Assimi kɛra candidat ye mɔgɔ 4 tɔw da tɛ Mali ko la o cogo di o bɛnkan t'olu yɛrɛ ni ɲɔgɔn non cɛ ayi o bɛnkan cogoya bɛnkan ko tɛ o ka taa faama ye faama de ye o halisa faama tɛ faama ah ye non ayi n'i y'a fɔ ko faama ye faama ye une fois que tu es élu par le peuple malien c'est que tu es autonome n'a ka di ye n'a ka di i b'i tɛgɛ di n ka kasi ma n'a ka di ye n bɛ n tɛgɛ di yan n'a ka di n tɛ n tɛgɛ di donc on ne peut plus t'imposer ka kɛ i n'a fɔ a ye coup d'état de kɛ a bɔra o hukumu kɔnɔna na mais o hukumu bɛna gérer cogo di entre eux donc est-ce que t'olu yɛrɛ ka baara c'est ce que j'ai dit donc il faut que consensus mais o fana tɛ se ka kɛ ni politique tɛ o ah mais n'o bɛnna o kan n'o y'a yira maliyɛnw na ko bɛ kɛ cogo min donc les maliens aussi sauront ka donc maintenant min kan ka k'a kɔnɔna na c'est à dire ko in ma nɔgɔn ten koyi parce que mɔgɔ bɛ se ka an ɲɛ b'a la cogo min na ko a ka non parce que il faut que d'abord olu yɛrɛ ka bɛn mɔgɔ 5 de bɛ n ka tɛ baara in na bi o ɲɛmaya la an ɲɛ bɛ mun na ah mais o mɔgɔ 5 min bɛ baara la o kolonɛ 5 min bɛ duguma n ka taa o ka ca maintenant il faut que ka bɛn ko kelen de la ka yira maliyɛnw na maintenant an ma tila o bɛɛ la an ma tila texte la ka miiri k'a fɔ ko sisan sa ko san 1 kɔnɔ ko élection bɛ kɛ n ka tɛ ne tɛ se ka da la parce que comme kuma tiɲɛ fɔli man di maliyɛnw ye tuma dɔ n'i y'a fɔ i bɛ lagosi a ko la ne ka ye cogo la donc il nous faut aujourd'hui ka bɔ san 1 ka tɛ ka se san 2 la n ka taa a bɛ se ka bɛn o de kɔnɔna na ayiwa mais Togo mɔgɔw ko ko aw ka lajɛ in senfɛ ko mɔgɔ caman kun taara ni min ye o ye k'a fɔ ko chronogramme ka bɔ bon comme chronogramme ma bɔ et puis a yɛlɛ no fana k'a fɔ nin wagati fana na parti politique minnu bɛ yen n'olu ka mɔgɔw bɛ kaso la olu fana y'u ka kuma fɔ ayiwa aw dun bɛɛ ye politique mɔgɔw ye yalama EJ e yɛrɛ bolo u kan ka ninnu ka kuma in u kan k'a lamɛn mais EJ ka baara tɛ k'a fɔ donc k'a bɛ kuma lamɛn ka taa fɔ dɔ ye EJ ka baara ye min ye ka élection organiser a fɔra ye maa min ye n ka tɛ c'était le ministère de l'administration territoriale c'est pour ça n ko kuma kɔnɔna na mais néanmoins hali baara kɛra cogo min olu fɛ n ka tɛ donc Konate ninnu ye baara kɛ cogo min o tɛ ne ka fɛɛrɛta ye ne ye politique mɔgɔ ye pour moi normalement ni assise siya la ni rencontre siya la n'an taara an wele la aw bɛ na aw b'a ka hakilinata fɔ k'a fɔ an ka maa min minɛlen don ka tɛ donc o ka bila mais an b'a ɲini politique mɔgɔ tɔw fɛ ani EJ kɛ a ye fara an kan pour l'apaisement ka tɛ donc pour que yɔrɔ ka se ka sumaya parce que olu dɔrɔn minɛlen tɛ politique ko la o Kader minɛna politique ko de la koyi bɛɛ ni minɛna politique ko de la koyi Arasabati minɛna politique ko de la parce que kuma min bɔra o da n'a bɛ taa politique ko kuma fɔ n ka tɛ donc o minɛna o de la donc an bɛ se ka ninnu bɛɛ fara ɲɔgɔn cogo jumɛn ka yɔrɔ Buba karamɔgɔ ninnu bɛɛ minɛna o de la pour que n ka tɛ donc basigi ka se ka na an k'a lajɛ Etienne n ka donc ne taara ninnu bɛɛ lajɛ n ka taa parce que n taara semaine tɛmɛlen n ka taa ka taa Kayoroba n ka taa ka taa bɛn lajɛ ka tila ka taa Etienne bɛ yen Musafu n ka donc Mulayi n ka taa k'olu bɛɛ ye ni ala sɔnna semaine na n ka taa donc n kan ka taa yɔrɔ wɛrɛ n taara prison centrale la n taara Kulikoro donc n b'a lajɛ n ka taa donc pour discuter avec eux an k'a lajɛ n ka taa kuma bɛ kɛ cogo min donc o kana miiri k'a fɔ donc olu tun kan k'u sara aw la salle kɔnɔ mais an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan
an bɛɛ ka ka da don a la n ka taa donc pour que n ka donc ko ka se ka sumaya o ko bila comme le cas n ka taa min kɛra Sénégal comme le cas min kɛra jamana tɔw la apaisement ka kɛ n ka taa donc an ka bɔ baaraw kan. mais est ce que tension yɛrɛ bɛ yen. bon mais olu y'a kɛ cogo min n ka taa k'a fɔ kuma yɛrɛ kɔnɔna na Konate ye kuma cɛ yɔrɔ mɛ k'olu ka mɔgɔw minɛna ko ma foyi kɛ. ani dossier bɛ justice la n'i ko ma foyi kɛ donc tu compliques la situation o de ka taa a fɛngɛ la parce que ale bɛ kɛnɛma de ka taa donc ale b'a faamuya min dɔn parce que i b'a dɔn min na kasoko la maa min ma don kaso la o dabara ani maa min donna kaso la n ka taa o dabara tɛ kelen ye parce que n'e bɛ kaso la e b'a ɲini ka bɔ pour que n ka taa k'a lajɛ n ka taa donc i bɛ se ka i ka denbaya sɔrɔ cogo min maintenant e bɛ kɛnɛma n ka taa e bɛ firifiri la e bɛ t'i ka rendez-vous la ani maa min bɛ yen o ka ye cogo tɛ kelen n ka taa ko bɛ se ka lasumaya cogo min o ka bɔ a kɔnɔ n ka tila baara kan ka k'o de la et nous on est d'accord an ka parti ka donc o ye cogo de b'anw na pour l'apaiser. donc e tun bolo sa salle kɔnɔ n'o tun ko aw ma EJ parti politique tɔw komi nin ko bɛ taa an bɛ fɛ ka taga élection ko la nin y'a ɲɔgɔn ye fɔlɔ ye an kɔni nana an y'aw lamɛn an bɛ fɛ ka n'aw lamɛn nka a ye ɲɛ anw fana ma an ka mɔgɔ minnu bɛ yen an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka jɛ u bɛ se ka bɔ cogo o de tun ye ka hakilina ye. mais Kasimu de ye kuma yɛrɛ o mais EJ cɛ tilala ka kuma o ye kuma fɔ yɔrɔ min ka taa donc ɲɛ bɛ maa min kan ka taa donc an ɲɛfɛ ka taa c'était parrainant ɲɛma b'a la Pépère tun b'a la Amadou Goïta b'a la maa wɛrɛ damanuw b'a la parce que olu de dɔnnen don kosɛbɛ ka taa avec Konate lui-même jateminɛ kɛra k'a fɔ o y'o fɔ o bɔlen ka taa donc EJ cɛ y'a fɔ ka taa ko Mande n'an bɛ yen n'a ye kuma fɔ san'aw ka taa ka taa a bɛ sigi ka n ka réponse lamɛn ko mais k'aw ye kuma fɔ k'a bɔ ko donc o kuma in kɔnɔna na n ka taa donc ne an tun bɛɛ farala ɲɔgɔn kan an tilalen rencontre la sanni rencontre ka bɔ ka kuma ta motion na ka fɔ n ka taa donc an b'a ɲini justice fɛ an b'a ɲini gouvernement fɛ an b'a ɲini parti politique an bɛɛ ka jɛ n ka taa pour l'apaisement de la société jamana bɛ position min kɔnɔ donc ninnu bɛɛ ka bila n ka taa donc an ka ko daminɛ n ka taa zéro an ka taa ko tun bɛ barika sɔrɔ mais est ce que n'o kɛra aw politique mɔgɔ ye o tuma mɔgɔ tɔ minnu ka mɔgɔ bɛ kaso la n'a mɛnna olu bɛ kɛ cogo di o la. ne bɛna na politique ko de la dɛ. o ma minɛ suyɛnni na o ma minɛ n ka taa donc a tɔgɔ la wari suyɛn na o ma minɛ n ka taa baarakɛli la o ma na fɛn wɛrɛ la n ko politique ko Alpha ko le problème politique a une solution un problème politique est résolu politiquement donc kuma ka taa c'est très clair la. donc n'aw ye politique mɔgɔw ye n'aw ye min kɛ aw tɔ an k'an da dugu ma aw ka yɛlɛ an kan. n'a ye suyɛnni kɛ n'a taara kaso la aw tɛ bila dɛ mais an ma suyɛnni kɛ o an ye jamana ko kuma de fɔ jamana bɛ se ka basigi cogo min hakilina bɛ kɛ. an da bɔra yan ka taa ko an da ye falaka bin tigɛ yan ka taa o taara an datugu mais après o tila ka tɛgɛrɛ fɔ an ye ka tila k'a fɔ ka maliyɛnw bɔra yan ka taa k'a fɔ ko Togo avait raison n ko ni min y'a fɔ ko j'ai raison n b'o nɛn tigɛ. mais bi est ce que e yɛrɛ bolo ni ninnu bilara fana o fana bɛna ni lafiya ye wa e yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la i ɲɛ bɛ ko la cogo. bon tu sais n ka taa donc ça. sinon ne yɛrɛ ka mɔgɔ caman b'a la han. mais Kasimu fana ka mɔgɔ caman de bɛ kaso in na. Kasimu ma mɔgɔ faga o taara réunion de la o taara réunion de la o ma mɔgɔ faga. a bɛ fɛ k'a fɔ de est ce que e yɛrɛ bolo n'u bilara an bɛ ka basigi min ɲini lafiya min ɲini ka se ka baara kɛ est ce que a bɛna n'o ye. n'i bɛ politique la n ka taa donc n'i kɛra ɲɛmaa ye n ka taa donc i tɛ sunɔgɔ de koyi k'a fɔ i ye président k'i bɛ sunɔgɔ wa i ye premier ministre i ye sunɔgɔ wa n ka taa hali jamana n ka taa États-Unis n ka taa cɛ hakili la n ka taa donc ko sécurité bɛ yen a ma to a ka meeting la n ka taa o ma a tulo tigɛ donc maa si tɛ sunɔgɔ n ka taa donc ça veut dire n'i ye président ta i ni hɛrɛ banna quoi il faut que n ka taa ninnu k'o de faamuya. i bɛ jɛ n'o de. non sunɔgɔ t'i la o donc maintenant ka président kɛ n ka taa k'i bɛ taa daga sunɔgɔ n ka taa donc kuluba k'i bɛ wuli ka taa a tɛ bɛn o. i tɛ se ka kɛ ministre ye n ka taa k'i tɛ tɔɔrɔ n'o don ka taa i bɛ to a ka so i b'i sen bɔ a la mais n'i nana k'i don a kɔnɔna na k'a fɔ k'an tɛ ko apaisement de bɛ yen wa et les services de renseignement c'est la même chose ils doivent travailler donc pour contrer pour que tiɲɛni kana se ka kɛ ka ko kunbɛn ka to ka baara ye o de ye maintenant n ka taa donc k'a miiri k'a fɔ k'i ye mɔgɔ minɛ ou n ka taa k'i bɛ bagabagali kɛ k'i bɛ taa mɔgɔ datugu kaso la n ka taa ko kɛlɛ bɛ ban wa mais tu te trompes parce que homme politique bɛ san mugan kɛ a b'i kɔnɔ na n'a y'i sɔrɔ dɔrɔn a b'i kantigɛ kɔ kan. aw bɛ s'o la minɛ. mais politique yɛrɛ o de ye o. politique ye mun ye n ka taa donc ça veut dire aujourd'hui n'i ye jateminɛ kɛ les hommes politiques an bɛɛ jɛlen ka taa donc ceux qui ont le pouvoir et ceux qui n'ont pas le pouvoir an bɛɛ jɛlen 10% de maintenant 90% o ye aw ye société civile maintenant an bɛ kɛlɛ de kɛ les 5% qui sont au pouvoir là. aw k'o sɔrɔ. 5% Asimini tɔw ani Choguel ninnu olu de ye 5% ye olu bɛ fɛn bɛɛ kɛ pour que o ka maintenir maintenant min bɛ kaso la olu yɛrɛ bɛ fɛn bɛɛ kɛ pour que o ka bin o tɛ wa. pour que ka fanga sɔrɔ sini ou ils vont convaincre la population k'a fɔ k'o man ɲi maintenant n'o critique nana ka kɛ n ka taa k'i bɛ taa kaso la n ka taa donc n'o kuma taara k'i bɛ taa kaso la a tɛ bɛn dɛ politique la donc an ka b'o kɔnɔna na. an y'a ye k'a fɔ nin kalo in na maa minnu ye degun sɔrɔ M5 la ni u binna a y'a ye tasibilaw kɛra la dɔw ye kuranɛw kalan caman yɛrɛ ye kuranɛw kalan aw ni minnu tun bɛ ɲɔgɔn bolo bɛ ɲɔgɔn mais M5 yɛrɛ fɛ Choguel ka taa na sa aw ye mun kɛ. bon
tendance fila wɛrɛ tɛ yen o nka mɔgɔw de bɛ tendance kɛlɛ n'o hakilina ye maa fa i dɔnlen bɛ min ye ni maaw ko k'an tɛ fɛ k'i dɔn ka namara don kuma na e tɛ se ka M5 ko kuma fɔ bi ni Choguel tɛ o hɔrɔnya ni danbeya ni halalaya la parce que tuma min mɔgɔ tɛ kariya ka M5 fɔ c'était Choguel tuma min a chauffé la c'était Choguel tuma min espoir tɛ mɔgɔw la c'était Choguel hali min bɛ kuma na bi pour que olu ka kɛ ministre ye c'était Choguel Assimi dun ninnu dɔn i sɔnna wa maintenant n'o baara nana ka kɛ mɔgɔ ko kɛlɛ ye tuma dɔw yɛrɛ kɛra n ka tɛ mɔgɔ yɛrɛ ye Choguel bɔ c'est-à-dire journaliste ninnu a ma se mɔgɔ tɔgɔ ka fɔ rédaction dɔw ye ala minɛ ka Choguel yɛrɛ effacer n ka tɛ k'a fɔ n ka tɛ ko non k'a gɛnna donc o y'a gɛn n'o da ye o y'a gɛn n'o dabara ye o y'a gɛn ni fɛn bɛɛ ye n ka tɛ fo ka dɛsɛ n ka tɛ donc an bɛ bin n ka tɛ donc hali min bɛ kulela n ka tɛ k'i sɔn k'o tɛ M5 la olu kulela k'a fɔ ko Assimi ma ko prends tes responsabilités a ministre kɔrɔ dɔw mais Assimi ma kuma o da la donc o kulela ka wugasili kɛ n ka tɛ ka kule k'o da fara sisan n ka tɛ donc o yɛrɛ o tɛ kulela tuguni maintenant pour dire que bɛɛ n'i da kan don Assimi a tɔgɔ dɛ Kassim i b'a dɔn adamadenya la ni ala ye fɛn min d'i ma don min n'i ka fanga banna don min n ka tɛ mɔgɔ si t'i ɲininka san saba de tɛmɛ ni tun y'a fɔ ko Assimi ye k'a bɛ kɛ Mali président ye a b'a ko danga b'i kɔ n ka tɛ kana kuma f'a ye ni tun ko Choguel bɛ kɛ premier ministre a b'a ko non k'a tɛ kɛ mais an ye ɲɔgɔn fɛnte ka ɲɔgɔn fɛnte fo ka n'a bɔ ka tila k'a ta ka sumalen di Choguel ma n ka taa k'a ta o Choguel bɛ yɔrɔ min i bɛ se k'a fɔ i t'a fɛ k'a ko man di ye don o don a bɛ kuma dɔ fɔ a bɛ hakilisigi ko kuma dɔ fɔ ko na kuma na CEDEAO la n ka tɛ ka information dɔw di i bɛ se k'a fɔ i t'a fɛ de maintenant an bɛnna min kan aussi dans le M5 ça veut dire donc les 10 points les 17 mesures i tɛ se ka kɛlɛ o kan parce que n ka tɛ baara bɛ kɛla o de kɔnɔna na o de na ni réforme ye o de na ni assise ye n ka tɛ baara daminɛ mɔgɔw tun tɛ fɛ réforme ka kɛ o e y'o kulekan min bɛ n ka tɛ ministre dɔw kulela n ka tɛ ko assise tigɛ an y'o kɛ ka ban o mais aujourd'hui baara o baara bɛ kɛla ESCO comment an ka 3 pays an bɛ faralen bɛ min kan AESCO ka daminɛ a daminɛ na Choguel ka bureau de kɔnɔna na n ka tɛ primature la premier ministre burkinabé nana tuma min ni hakili b'a la donc a ko bɛɛ n ka tɛ i tɛ se k'a fɔ k'i t'a fɛ son expertise et puis n ka les 3 présidents les 3 chefs d'État les 3 membres du gouvernement ale de ka kɔrɔ n'o bɛɛ ye bi n ka donc jamana saba nin bɛɛ la Choguel de ka kɔrɔ n'o bɛɛ ye donc a premier ministre o de ye a président do n ka donc ani n ka donc a ministre o Choguel ka kɔrɔ n'o bɛɛ ye donc ça ala de y'o chance d'a ma i bɛ se k'a fɔ i t'a fɛ les gens me disent souvent n ka taa togo mun na n ka tɛ i bɛ Choguel kɔ ne ko ne tɛ Choguel kɔ koyi ne bɛ Mali de kɔ ATT ka kɛlɛ kɛra n ka taa donc mɔgɔw ye cun ni ATT ka tila k'a bila n ka taa k'aw dun ka fa n ka taa ka tila ka ATT ko yɛrɛ kɛ cogoya dɔ la ni ATT yɛrɛ tɔgɔ fɔ tuma dɔ la mɔgɔw i b'a fɔ ko Ebola mais an tora kɔ maaw y'a se ka nkalon tigɛ bɛɛ tigɛ mais ala b'a dɔn hali n ka taa donc a dɔw yɛrɛ bɛ tɛ bɔ lɔbɔ ka so kɔnɔ non sisan bi n ka taa donc mais ni débat bɛ kɛ ni fɛnw bɛ kɛ n ka taa donc hali kɔsa in na n ka taa lɔbɔ ye a tɔgɔ a fɔra ko débat dɔ bɛ kɛ joli b'a la lɔbɔ ko maa min bɛ n cɛ dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan Mali kɔnɔ yan n ka taa o ye Togo ye donc a y'a wele n'a bɛ se ka taa débat kɛ a ye n wele n ka ma se n ka taa i ka n wele ni ATT ka fɛn dɔ dɔrɔn a fɔ n ye dɔrɔn n bɛ taa an y'a kɛ ten Soumaïla la i ne ni Soumaïla ye kɔnɔna de la parce que adamadenya la ni mɔgɔ hakili la ko duɲalatigɛ nɔrɔlen bɛ sɔrɔ ko de la i b'i yɛrɛ tromper ala de ko ale de ta y'a ka nafolo ye ale ta ka se ye min ka di a b'a d'o ma hali alijɛnɛ min an bɛ kulela la seli kana seli a tɔgɔ nin kɛ nin kana kɛ a ko ale ala subahana wa taala se ye ale de ta ye et puis n ka taa donc a kɛra cogo cogo alijɛnɛ ye ale de ta ye n'a ka di ye a bɛ i don n'a man d'a ye i tɛ don a kɔnɔna na. ayiwa ne ko n k'aw ye mun de kɛ. an ye min kɛ n ka taa donc comme tɔw ka taa donc an y'a ka communiqué kɛ pour dire que justice b'a ka baara la parce que an bɛnna min kan jusqu'à présent ka donc mɔgɔ dɔw minɛna les enquêtes continuent comme il b'a dans justice ko la donc pour nous donc ça veut dire c'est de souhaiter Mali enquête ka di dɛ Mali enquête non waati sera ana liberté provisoire o don donc maintenant donc o baaraw kɛra i y'a ye n ka taa donc an b'o hakilinaw na bi l'essentiel n ka taa kuranna kalan o kuranna kalan bali n ka taa ne tɛ don o la n ka taa parce que ala de b'a dɔn jɔn de ta bɛ minɛ maa dɔw yɛrɛ bɛ kuranna kalan ni se bɛ ala ye ala b'a fɔ n ka kuranna datugu parce que nɔgɔlen don donc maintenant kuranna kalan an m'a fɔ ko an t'o kɛ mais une chose est sûre n ka donc hakilinaw fana ye kuranɛ caman kalan dɛ an y'a kalan kɛ hali sini n ka taa an b'a kalan mais minnu bɛ ka kuranɛ kalan bɛɛ bɛ k'olu lagosi ne ma mɔgɔ lagosi dɛ ne kɔni min ta bɛ minɛ ala de b'o dɔn parce que an tun b'a la tuma min ka taa dɔw tun tɛ kuranɛ kalan o waati la o maintenant sisan bi da a bɛ kalan mais une chose est sûre n bɛ fɛ ka min fɔ Choguel ta bɛ ala de bolo n'a ka ko banna don min a bɛ ban an bɛ baara min kɛ la nous sommes convaincus du combat
an b'a kɛla c'est pour mais cela dɔw ko k'aw ɲinɛna mɔgɔ ninnu kɔ Mɔgɔ depuis k'aw bɛ fanga la bi mɔgɔ jumɛn maa minnu ye gɛlɛya sɔrɔ ani maa minnu fatura k'aw ɲinɛn'u bɛɛ kɔ aw to k'u tɔgɔla kuma fɔ aw yɛrɛ bɛ fanga la bi normalement justice kan ka baara min kɛ aw kan ka wuli k'aw jɔ k'o ko de ɲɛɲini minnu ka joginnen don minnu ye kɔlɔlɔ sɔrɔ minnu kɛra mɔgɔtɔ ye minnu bolow tigɛra minnu senw tigɛra n'olu dɔw bɛ yen bi u ka furakɛli ko k'aw t'aw da don o yɛrɛ la se k'aw t'aw da don o la. i ye 26 mars kɛ dɛ ne ye 26 mars an ma ɲinɛ o kɔ kan an ma ɲinɛ a bɛɛ kɔ bon mɔgɔw ɲinɛna caman kɔ ayi diɲɛlatigɛ yɛrɛ ni kɛlɛ kɛra ka taa donc fɛn dɔw bɛ kɛ diyagoya mais don min ninnu bɛ ta la an bɛɛ tun bɛ se ka to a la donc il faut pas que les gens gèrent le pays avec l'émotion o kana kɛ jagokun ye a kana kɛ jagokun ye nka ni min kan ka kɛ o kan ka kɛ kɔsa na i ye jateminɛ kɛ an ni Hasimi bɛ position kelen de la o a fɔra don min ka donc malo ka di tɔnni damani ka di ani ɲɔ mais Choguel ye Hasimi de wele Hasimi ye Choguel de wele ka d'a ma donc le choix est vite fait jɔn de M5 ni jɔn tɛ M5 ye ka taa o ma se ka taa donc hali n ka taa mɔgɔ kunkolo tɛ baara kɛ i kan k'o dɔn an welela o don ne de tun ye maître de cérémonie a ma kɛ ten wa i ye mɔgɔ jumɛn wɛrɛ welelen wa M5 kelen de tun ye ka kule ka taa o don ka donc Asie la Konate bara k'a fɔ n ka taa donc n'o ka sɔrɔ i ka mɔgɔ ninnu na n ka taa donc k'a fɔ kɔrɔ kɔrɔkɛw la k'a fɔ i kɔrɔkɛw la n ka taa n'o ka sɔrɔ o la olu m'a fɔ n ka taa donc olu yɛrɛ tɛ a tɔgɔ dɛ gouvernement yɛrɛ ka ko la wa ko ka gɛn yan et donc maintenant n'an bɛ logique min kɔnɔna baara bɛ kɛla min na hakilisigi ko don mais an ka ko bɛɛ kɛ Kassim an kana taa émotion na an k'a gérer avec responsabilité. ayiwa an b'a fɔ an filɛbagaw n'an lamɛnbagaw ɲɛna k'a fɔ ko min ye ninnu togo ale de b'an bolo yan bi politique ko kuma an da bɛ o de la ka kɛ ni fɛn maliyɛn dɔw bɛ kɔ ka togo olu ko tiɲɛ na nin waati laban in na partout yɛrɛ kɔni dulonnen ko jara olu ye kosɛbɛ olu yɛrɛ tɛ fɛn wɛrɛ kun ka wuli yɛrɛ k'a ka to yen a k'aw sen bɔ a ko la est ce que o fana ye sariya ye o fana bɛ bɛn wa. ne ko olu bɛ jɔn de supporter la. Hasimi ninnu kɛ. c'est à dire militaires de ye ɲuman ye quoi o tɛ. ko ten. min b'o fɔ o tɛ fɛn de kalama Maliko la. cogo di. fanga taara 60 et quelques années. militaires ye joli gérer a la. fo ne y'a ɲɛfɔ an ɲɛna su in na. les militaires ont géré 35 ans. san 60 la. i dan tigɛ a ɲɛfɔ n k'a faamu. et les civils. a y'a ɲɛfɔ n k'a faamu. fanga jumɛn de la ka sigi ko militaire t'a ɲɛfɛ les 60 ans Modibo ka fanga Soumaré ni fɛn ninnu de m'a organisé ba le général Soumaré chef d'état-major ala ka hinɛ la Alpha fɛngɛ Musa Traoré ka fanga généraux de tun tɛ BEC la olu de tun t'a ɲɛmaa ye wa an bɔra o la o Alpha ka fanga nalen yan militaires fɔlɔ de ma taa voter fɔlɔ pour que civils ka tila ka taa voter kan bɛɛ voter la Alpha ye élection tɛ kɛ k'i bɛ ɲɛmaya la ni kan bɛɛ tɛ voter i ye avec les civils donc responsabilité tilannen don maaw kana miiri k'a fɔ ka taa ko militaire ko parce que faire la politique la n y'o de fɔ fɔlɔ ka taa yira la k'a fɔ ko politique mɔgɔw ye zon ye mais pour que i ka don alijɛnɛ na n ka taa donc ça veut dire f'i ka accepter n ka taa ka politique k'i ka jamana ye musalakan t'a la dɛ i ka jamana bɛ ci la i ɲɛ b'a kan i t'i da don a la quartier kɔnɔ i tɛ a ma fɔ n ka taa i ka kɛ politique mɔgɔ ye i ka kɛ président ye yɔrɔnin kelen o mais être maire c'est de faire de la politique être député c'est de faire de la politique mais o politique mɔgɔw de bɛ sariya ta n ka taa k'i ka adamadenya dilan les 60 ans n ka taa texte min bɛ ta la n ka taa olu de b'a ta mais pourquoi bɛɛ b'a fɔ k'a bɛ politique mɔgɔw n'i dalen b'i yɛrɛ la ko i bɛ se baara la i b'i ka jamana fɛ viens faire la politique mais n'a ye mɔgɔ nɔgɔlenw dɔrɔn ta ka don politique la c'est pour cela n b'a fɔ kuma kɔnɔ ni danbetigi ni hɔrɔn ni halaladenw ani maabatigidenw ni kabilatigidenw ye politique kɛ politique bɛ kɛ fɛn ɲɛnama ye n'a y'a to mɔgɔ nɔgɔlenw na aw yɛrɛ ka complicité don o bɛ n ka taa aw bila a ka acide min o b'o acide min de la donc aujourd'hui dire ka kɛ i n'a fɔ n ka taa ko civils de man ɲi ko militaires de ka ɲi c'est un faux débat n ka taa donc ne bɛ se ka kuma kan parce que n ye san 12 kɛ n ka taa comme conseiller n ka donc ministère de la défense ne ye rapport dɔw ye n'i y'a fɔ ko dɔw k'a kɛ n ka taa o tɛ sɔn donc a ɲuman bɛ yen civils da la a ɲuman bɛ yen n ka taa militaires da la a ɲuman bɛ yen n ka taa donc policiers da la a ɲuman bɛ kɔrɔ bɛɛ la mais a kolon bɛ kɔrɔ bɛɛ la aussi donc mɔgɔw kana fɔ ne bɛ kɔfɛ mɔgɔw faamuya koyi ne b'o faamuya mais une chose est sûre politique bɛ kɛ Mali de kɔnɔ yan kɔfɛ tɛ dɛ a bɛ kɛ yan de a ka na n ka foliki ɲɔgɔn bolo parce que je suis convaincu caman b'a ko Mali ko don mais ni nafolo ko nana n ka taa donc o bɛ dabɔ a la donc mais min don chacun peut être patriote
mais en gana ñungon la coucher ka kayna fa politiquement aussi ngata donc bara de bobolo nous pensons que nous avons notre rôle à jouer ou lui rem bi ko fe ka dum politique la pour que ngata donc hakil na nga sekata aywa o ne ka yici koy togo malé munu be ko ka ado fana yini ngalike ko ida turala baro kono nga kima wala wala sénateur ulu sigiliko ani député sigiliko ko na ka chukudi. Oui, parce que sénateur ou l'angata donc aujourd'hui effectivement né jatimne que en 1992 élection kera le Mali avait 10 millions. Donc on est 147 députés, n'est-ce pas? Donc aujourd'hui c'est que en biyoro mebi en kachani à peu près 22 millions de élection ko kuma me fola. Otewa. Né jatimne que aujourd'hui ngata donc nous abeleje est-ce que nous allons doubler wa? Parce que la population doublée là. Or, prendre aujourd'hui plus de 500 députés, anti-sokoro. Maintenant, Barakanga Kechodi, avec Haklan Jumela. Les sénateurs aussi, nombre de fois qu'à Fakobeta, avec Nata Chodi, Barakanga Kechodi. Donc, au Haklana, loi organique de Bobeke. Les lois organiques déterminées, Barakanga Kechodi, Natobeke, Nata, voté c'est. Alors, donc, on a une ko y à fort, ma après la Tigafana, ou le Flabella, je l'ai qu'à fort. Région Koronou, Abna Tao de Mawa, ou Abna Ta 19 régions. Parce que l'équipe ta cercle Koro Labi, parce que faut que tu aies le cercle de là. Et l'équipe ta cercle Labi, un cercle de Bambolo. Cercle Kemenikola, donc selon selon le quota il faut à peu près 700 personnes pour qu'il y ait député 7000 personnes qui député donc 60 000 ça faut là 60 000 à 70 000 francs pour qu'il y ait député donc 80 000 donc deux députés au logique on va aller à 500 députés. Donc, au logique, donc maintenant, c'est pour cela il est important que nous introduisons là en bas fort. Parce qu'on aurait fait des députés au niveau aujourd'hui régional et au niveau, comme à la Kahina Soumela, nous avons baramike, au niveau national, liste nationale donc maintenant 50 personnes de Sekata. Donc, à même partout, la société civile, la liste représentée, 50 personnes. On a donc 60 personnes. Ou bien liste nationale ou la intellectuelle ou bien Sénégalais ou bien domaine bébé donc avec la journaliste ou bien bébé kala donc on peut se présenter maintenant au même groupe là demande à vous présenter au niveau régional aussi donc avec été ou la corporation bébé se kayera sur donc assemblée là ka so donc takasegin chamanta là sumela to yo baramike URD là bi nga hakla document no nga donc abi se ka exploiter chamanye nga donc far anka wule re barado kaka donc on be se ka franyo kan pour que hakli jaga boka se ka ke min ka samali ma anko donc ya famia ça sebe mu yere kan ngani be dantike olu yere ma soro fo ama folo yere ngata donc ali bi ngata fara ko bara ma ezi au rencontrer mu de la ça ko olu perela otewa ko olu perela ngata donc awolo perela o ngata donc ka papier chama ka ko perela ay o perela ngata parce que déjà ngata donc olu ba donc ka fa élection présidentielle la ngata o de to ngakele na fembe o be ke ka so ngata ne papier ko kuma mafo ka so ne make quoi donc maintenant olu perela élection donc olu rebula musa ta présidentielle ngata donc hal ne flefia la sa ngata olu fa absaka ke o ka yichu na mu bulu mais ngata nye kuma woro me du kona na akuma fole ngata il me semble que ngata donc ama jado wi ko eze hagla ko kelene bi ngata donc barakela ngata donc mo le consulter autrement eze kanga donc afo olu tati jamana e et donc olu be se ngata ko be fe ngata ballon fili olu ka kanga oni jamana don bla nyona donc maintenant o be bara mi ngata donc bara ngata donc be fe ngata donc ko ka kale ko la donc atebe o kuma era mu chama la ko so donc amo kuma mena ne am taye mi ngata donc comme an weli la de entran hakilanta fo abse ka kechu me ka dilan ka nye baski kon nana ambo de no fe aywa so wa yo doge kuma na ta ro ka ja amba il faut ki wala mando ni kuma ko je kuma mbi fe d'abord qu'il faut ki barkada ça veut dire ambe do okay ngata jamana ngata samia ngata alaka ke samia nyuma yi amina rabbi ambe sebi Allah subhanahu wa ta'ala de ngata donc un grand artiste oluka page tourner na bi ngata donc tumani ambe do okay ngata donc alaka yemsa na parce que mi ka jamana na ni mi ke ngata donc o de before que tu reconnais ou pas ngata donc ani ali farka touré ngata donc yo hakilna on tadi et au ka génération na mi raiband ke ngata donc bi akelen de bi ngata donc abetara parce que nyaka interview là-bas la mais ngata donc ani Guinée tien tombe kuma na
o bala ka ɲininkali kɛ ngata donc ko jone tara juma ta ngata donc o tuma ncha o tun tɛmɛ mɔgɔ saba mɔgɔ naani kan bi aujourd'hui ni ye jateminɛ kɛ ngata donc presque olu yɛrɛ ngata donc fila tara ka bɔ la ngam bɛ se k'a fɔ maa kelen bɛ yala la peut-être o ye Salifu ye bi an bɛ dugawu kɛ ngata donc ala ka si di Salifu yɛrɛ ma ngata parce que c'est des grands artistes aujourd'hui ngata ka dugawu kɛ ngata donc ana ka famille bɛ ka dugawu kɛ ngata ala ka ɲɛmisa amaniya ye jamana ko la aussi ngata donc il faut que malien ko tɛgɛ di ɲɔgɔn ma on est obligé an m'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ ou ngata donc an laban bɛ tunu hali bi Bankas Jalasogo mara la ngata attaque dɔ kɛra il y a eu plus de 2 ou 3 morts an bɛ dugawu kɛ ngata donc ala ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen na dans ces derniers temps an ka région kɔnɔna na Bankas mara la ngata donc attaque bɛ bonyana kosɛbɛ tout ça c'est fait espérer parce que ni samiya bɛ se la ngata u b'a ban mɔgɔw ka se ka sɛnɛ kɛ pour que kɔngɔ ka se ka don jamana kɔnɔna na ani an ye min ye aussi ngata donc militaires ka ko la ngata donc adamaden min ye adamaden bien bɔ ngata donc an b'a fɔ ye ngata donc nous sommes solidaires avec l'armée k'a fɔ ni ko dɔw bɛ ngata tubabu b'aw ɲinina aw yɛrɛ b'a yɛrɛ di ɲɔgɔn mɔgɔ ma ngata n'a ni complot do ni min don ngata bɛ dugawu kɛ ngata donc armée ka solution sɔrɔ la joona et le chef d'état-major a déclaration que nous soutenons la déclaration parce que an ka armée ma deli ka dege ngata k'a fɔ ko ka mɔgɔ kɔnɔ fara ba ka mɔgɔ bien bɔ ngata a ma deli ka kɛ ngata donc armée vision ye ngata donc an ye san 10 ani kɔ k'a la an ka formation na ngata donc il y a les droits de l'homme fɛn min don ngata donc c'est pour ternir l'image de notre pays an ka bɔ o kɔnɔna na an y'a mɛn aussi ngata donc au niveau de o bɛ fɛ ka plainte don an ka ɲɛmaaw kan ngata donc an bɛ on les soutient ngata donc pour que o k'a faamuya k'a fɔ an t'an ka jamanadenw bila donc c'est pas parce que aujourd'hui an bɛ politique gɛlɛya la ngata donc k'an b'o to yen on les soutient parce que jamana bɛ position min kɔnɔ pour que an ka se ka bɔ il est important que olu yɛrɛ k'a faamuya k'a fɔ waati ko don et que n bɛ bɔ ni kuma na min ye o ko hakili to yɛrɛ la parce que n'i bɛ ɲɛmaaya la i hakilila ko mɔgɔ t'i kalama ngata i bɛ fɛn o fɛn kɛ dans ta vie privée wari ko ngata donc ça veut dire sɔrɔ ko poste ko ngata donc adamadenya ko i ka sɔn dibi la i bɛ fɛn o fɛn kɛ ngata donc du président de la république fɔ an ba malien ɲɛ b'a bɛɛ lajɛlen kan i t'a dɔn don min n'i ye kojugu sɔrɔ ngata ce jour la ngata donc malien bɛ bɔ k'i wɛba donc i k'a faamuya k'a fɔ ngata i bɛ ko o ko kɛ en âme et en conscience i k'a kɛ ka ɲɛ pour que ngata donc fɛnw kana se ka dabiri kunun min tun bɛ Ibrahim Boubacar Keïta fanga la n'i y'olu ɲininka u b'a fɔ ko tun tɛ taa kaso la président de l'assemblée ni ngata donc mɔgɔ caman bi aujourd'hui bɛ kaso la donc bi ngata donc ko bɛ kɛla assise bɛ min yira la an na cour d'assises bɛ min yira an na ça veut dire hali n'i ye 20 dossier sɔgɔma i bɛ se ka wele parce que dossier dɔw bɛ yen depuis 1991 dossier dɔw b'o de juger la sisan donc i bɛ ko o ko la i b'i yɛrɛ arrière dilan k'a dɔn k'a fɔ ngata don dɔ ngata a bɛ ban o banni kɔnɔna na ngata il faut faire extrêmement attention je prie ngata donc pour le pays ngata donc jamana ka basigi labanko ɲuman ala k'a d'an bɛɛ lajɛlen ma ala ka sutura d'an ma n'an donna maa min gɛsila kuma na an bɛ yafa deli an bɛ bɔ kuma na yan k'i yɛrɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn i nana an ka kɛnɛ kan bi su in na ko yɔrɔ ka jan cogo cogo sa i kɔni sera ka na an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn Nuntogo dugutigi de ale de tun b'an bolo bi Falaye Keita ko baara ɲɛna Keba Jalo n b'a fɔ sa ko k'an bɛn sini midi ni ala n'a kira sɔnna a ma kɛnɛ kan jɛmukan ale kɛnɛ kan